Mali ye jamana ye min bɛ se ka waso ni a ka bɛn ni kelenya ye diinɛw ni ɲɔgɔn cɛ. O de y'a to malidenw ka seliw ye ɲɔgɔn ta ye kabi lawale la fo bi. Ka sanga ni seliba hukumu ye, an sera diinɛ ɲɛmaa dɔw ma minnu b'a sɛbɛntiya an ye k'a fɔ ko u bɛ ɲɔgɔn ka seliw kɛ kabi bi tɛ. Fatumata Jara ni ale ye diinɛ kalanfa ye Pelengana Yɛrɛmarama kafo la, ale b'o ɲɛfɔ. Chrétien ni silamɛw an ka fêtu la an bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ, baasi foyi t'a la. Ni silamɛw ka seli sera, chrétien bɛ se ka kɛ an fɛ, baasi foyi t'a la. I b'a fɔ ni chrétienw fana ka seli sera cogo min na, silamɛw fana bɛ se ka kɛ u fɛ. Na an jɛra ka ɲɔgɔn minɛ, Ala ka jurubakɛ la, a bɛ se ka kɛ ne ye silamɛ ye, ne bɛ se ka n teri kɛ chrétien dɔ ye, walima chrétien dɔ fana bɛ se ka teli kɛ silamɛ dɔ ye. Ne b'a fɔ Ala ka san caman jira an na, k'an ka bato kelenw minɛ, an ka ɲɔgɔn minɛ Ala ka juruba kelen la. Se bɛ minnu ye seli in kɔnɔna na, se bɛ anw minnu ye olu ko hakili to sendaw na. Pasteur Joseph Dawo, ale fana y'a jira k'a fɔ diinɛw ka seli ye ɲɔgɔn ta ye ani seli ye foroba ye. Seli bɛɛ jɛ ye, a kɛra seli o seli ye. An bɛɛ fɛti kelen de kɛ, hali ni diinɛw tɛ kelen ye, an bɛ ɲagali ɲɔgɔn fɛ, ka nisɔndiya ɲɔgɔn fɛ, k'a fɔ ko Ala ye san kelen mun mɛn k'an dɛmɛ ka se fɔ seli wɛrɛ ma. O tuma na an b'o barika dali kɛ Ala ye. An b'a dɔn anw chrétienw ani an balima silamɛw an jɛ ye nin seli ye. Ka tuguni an sigiɲɔgɔnw ni seli o seli sera u bɛna an bonya. Anw fana ni an ka seli sera n'o ye Noël ye, an fana bɛ an seko kɛ u ye. Donc o b'a jira k'a fɔ ko an bɛɛ lajɛlen jɛlen bɛ o seliw la. An b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ. Sigi la an bɛɛ ta ye seli ye. O tuma na Mali seli mɔgɔ kelen ta tɛ, Maliyɛn bɛɛ ta don. Sigi b'a wajibiya an kan ka ɲɔgɔn ka seliw kɛ. Abe Joseph Kamara ale b'o ɲɛfɔ. An bɛ jamana kelen mɔgɔw ye n'o ye Mali ye. N'i ye malidenw bɔ k'u jɔ i b'a sɔrɔ silamɛw b'u la, chrétienw b'u la. Sigi yɛrɛ taabolo fana na teriyaw b'a ni ɲɔgɔn cɛ, balimayaw b'a ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛ dan bɛ Ala la. Wala chrétienw n'u ka diinɛ sira taama cogo, silamɛw n'u ka diinɛ sira taama cogo. Wala n'a b'o cogo la sigi yɛrɛ bi a fɔ ko an ka jɛ ka ɲɔgɔn kungow kɛ, hɛrɛw ni hɛrɛ tinɛw ka jɛ k'u kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ka to ɲɔgɔn ganuya bɛ yɔrɔ min na Ala de bɛ yen nɔ, ɲɔgɔn kungo dilan bɛ yɔrɔ min na Ala bɛ yen. Tabaski seli setɔ don. Ayiwa ne ye chrétien ye, ne balimakɛ ye silamɛ ye. Yala ne kan ka n sen bɔ n kɔnɔkɔrɔ ka taa fɔ wa? Awɔ, ne kan ka n sen bɔ n kɔnɔkɔrɔ ka taa a fo, k'a fɔ ko i samɛ Ala ka si ni kɛnɛya d'i ma, ka grâce caman d'i ma. Ala k'an don bɛnna, Ala k'an funun fɔ ɲɔgɔn kɔ, Ala k'an ka seliw caya, ka hɛrɛ dugawu don a tigi ye, sa ɲɔgɔn kɛmɛ an ka jɛ k'o seliw kɛ ɲɔgɔn fɛ. I bɛ o kɛ a ye, o ye sigi yɛrɛ ko ye. Wala sigi bi a wajibiya an ma, i sigi ɲɔgɔn silamɛ, ni y'a ka seli sera, kɛra seli fitinin, kɛra seliba ye, i ka taa foli di a ma. Ko ni sigi jara a bɛna ni balimaya ye. Ni musolakan ye Rachel Nantumɛ, ale fana b'o sɛbɛntiya. Ne ni silamɛw bɛ sigi la a bɛ san 5 bɔ. Komi bamananw b'a fɔ ko ni sigi jara k'a bɛ kɛ balimaya ye. Silamɛw ka nin seli min bɛ ka n'a tantɔ, i n'a fɔ san o san an bɛ ka labɛn u fɛ, sabula u b'an wele, u bɛ sogow d'an ma, a dɔw la yɛrɛ an tɛ dumuni k'an ka so, an yɛrɛ bɛ sogo mun sɔrɔ silamɛw dɔw t'o sɔrɔ Ala ni sɔn fɛ. An b'a fɔ ko seli Ala ka ɲuman tɛmɛ, ka musalaka bɛɛ lajɛlen dɔn. Chrétien sifin dɔ min ye Pierre Fajigi Tarawele ye, ale fana y'a jira k'a fɔ an ka taabolo ni an ka laadaw olu bɛ a wajibiya an kan an ka ɲɔgɔn ka seliw kɛ. An bɛ seli kɛ n'u ye bɛn ni hɛrɛ la, k'u dɛmɛ k'u ka seli kɛ walasa seli ka diya u bolo, parce que an bɛɛ de ye mɔgɔ kelen, an bɛɛ de ye sigiyɔrɔ kelen mɔgɔw ye. Donc n'u fana ka seli bɛ yen, an bɛ taa u fɛ yen ka u fo, ka seli foli k'u ye, ka yafa ɲini u fɛ, donc ka sɔrɔ ka jɛ ka seli tɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ. I b'a fɔ an yɛrɛ ka seli la cogo min na u bɛna foli k'an ye walasa ka to nisɔndiya la. Segu alimamiba Basiru Nur Tal, ale min ma sɔn k'a kan di an ma, a y'a jira k'a fɔ ko Ala ka danga bɛ maa ye maa min bɛ sitanɛ lakunu, ko kabi lawale la fo bi ayiwa chrétienw ani silamɛw bɛ sigi la ani u ka kungow bɛɛ lajɛlen ye kelen ye. A y'a jira fana k'a fɔ ale yɛrɛ ye i da don chrétienw cɛla ko caman na o kow bɛ si la sa. Wulikajɔ in sera Pasteur Joseph Jabate fana ma, min fana y'a jira k'a fɔ ko diinɛw nana an sɔrɔ sigi la ani an ka kow bɛɛ lajɛlen ye kelen ye. An cɛ sigi a ka di, nisɔndiya don, gɛlɛya tɛ an ni ɲɔgɔn cɛ. An b'a kɛ cogo di? Tuma caman na an dɔw somɔgɔ dɔw bɛ yen olu ye silamɛw ye, dɔw bɛ yen olu ye chrétienw ye. Tiɲɛna an n'an sigiɲɔgɔnw ka di kosɛbɛ. U bɛ an wele, an bɛ don ka foli k'u la, o dama tɛ. U bɛ dumuniw di an ma, o dama tɛ. Tiɲɛna sigiɲɔgɔnya la sigi ka di kosɛbɛ. Balimaya sira kan i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ quartier wɛrɛw la. Ala ka san wɛrɛ jira an na. K'a dɔn k'a fɔ Ala ɲɛkɔrɔ an bɛɛ lajɛlen ye kelen ye, hali ni o y'a sɔrɔ taabolow tɛ kelen ye, ayiwa danayaw bɛɛ kɔni ye kelen ye.
Jenny Albert VOA Bamara tɔgɔ la ka bɔ Segu.